Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musaka se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni be fe ka i to sebe awle anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala tarata e décembre kalo tile 12 sanba fila ani mugan saba o bisimila mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan kunnafoni daminɛna an b'a ladɔnniya k'a fɔ a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ ni minisma o yɛrɛ kɔni ka minɛncɛ ko olu kun bɛ sen kan a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛɛ sigila sen kan k'u n'u tɛnɛn don décembre kalo tile 11 san 2023 kɔnɔna na ko minisma ma u yɛrɛ y'u ka minɛn olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen cɛ u ka munumunu ni olu kun bɛ ka kɛ ba maliba kɔnɔ ko o yɛrɛ kɔni ɲɔngirila k'u n'u tɛnɛn don o hokumu kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛba kɛ ɲɔgɔn dalajɛ min u yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiya kɔnɔna na mais ale yɛrɛ kɔni kun cɛla farifaga kɔnɔna na k'a sabu kɛ deli u yɛrɛ kɔni ka gɛlɛ farali ma baaraɲɔgɔn ninnu olu yɛrɛ kɔni fari fagala kosɛbɛ mais o yɛrɛ kɔni ma bali olu yɛrɛ kɔni foli bila ani tasi bila kɛ ka se mali fanga tigilamɔgɔw ma k'a sabu kɛ baara ko o yɛrɛ kɔni mana kɛ cogo cogo gɛlɛya ani nɔgɔya o b'a kɔnɔna na ko mais ko o t'a bali ko olu yɛrɛ kɔni bɛ foli belebeleba ko o bila mali fanga tigilamɔgɔw yɔrɔ CEDEAO ni a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni kun ye someba u yɛrɛ kɛ kari tɛmɛlen décembre kalo tile 10 san 2023 kɔnɔna na ni u kun y'a yira k'a fɔ ɲangini min ni u yɛrɛ kɔni kun dala mali jamana ɲɛmɔgɔ ale n'a ka premier ministre kan ni u yɛrɛ kɔni ɲangini o bɔra ma u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye AES ni u yɛrɛ ye jɛkulu min ni u yɛrɛ kɔni bolodala jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ Mali Niger ale ni Burkina Faso ni olu yɛrɛ kɔni kun ye ni jɛkulu in sigi u y'a yira k'a fɔ ko olu tɛ ka o jɛkulu lakodɔn fɔlɔ kɛnɛya ko kun ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la INPS ye a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni kun ye grève yɛrɛ kɔni dɔ daminɛ kabi décembre kalo tile 7 san 2023 kɔnɔna na ko halisa o grève o yɛrɛ kɔni bɛ sen na ko k'a sabu kɛ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka laɲini o yɛrɛ kɔni kɛ gouvernement o yɛrɛ kɔni fɛ u yɛrɛ kɔni ka kalo 7 tɛmɛnen o yɛrɛ kɔni wariw o ko ɲɛma la o tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ye tile 100 ani tile 4 min yɛrɛ kɔni baara o yɛrɛ kɔni kɛ covid 19 o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu yɛrɛ kɔni ka heure supplémentaire ko olu bɛ ka laɲini kɛ gouvernement o fɛ walasa u bɛ se k'olu ka wariw sara cogoya min na o la olu ka se ka na baara o kɔni daminɛ musolakaw olu yɛrɛ kɔni ka ko kunkanko la ERA fondation olu yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ sibiri don décembre kalo tile 9 san 2023 kɔnɔna na CCB ale yɛrɛ banque la o y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan maa caman o yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ i n'a fɔ fɛn min ye musow ale ni denmisɛnninw olu ka ministre ye ko ale yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛnɛ kan ani fɛn min ye sifinnakaw ale ni farikolo ɲɛnajɛ ministre olu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛba kɛ dɔ kɛra ale yɛrɛ kɔni ta kun naaninan kɛnɛ kan o hokumu kɔnɔna na madame Tali Naja ale yɛrɛ kɔni wuli ka jɔba kɛ ni ale ye muso cɛsirilen ye ka wuli ka jɔ musolakaw olu yɛrɛ kɔni ka ko kama ale yɛrɛ wulila ka lancement kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni kɛra
kati sanafara la jumadon décembre kalo tile 8 san 2023 kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni ye premier pierre o yɛrɛ kɔni da yen kaw fɛ no ale yɛrɛ ka premier pierre o yɛrɛ kɔni dali kunba yɛrɛ mi o de ka taa hébergement d'urgence ko o yɛrɛ kɔni dayɛlɛ kati sanafara la mi yɛrɛ kɔni dabɔlen no bingani wale o yɛrɛ kɔni bɛ ta kasi musolaka minnu ma ani denmisɛnnin musolaka minnu ma olu daga yɔrɔ ko o yɛrɛ kɔni bɛ taa bɛn ɲɛ ma yanni ɲɛ u ka sɔrɔ olu ka kow la a y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ye nin ŋaniyasigi o yɛrɛ kɔni kɛ musolakaw olu yɛrɛ kɔni yɔrɔ min yɛrɛ kɔni dɛmɛbani o yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ ERA fondation na premier pierre fɔlɔ o yɛrɛ kɔni dala maa minnu olu yɛrɛ kɔni ka yamaruya kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni kɛla kati sanafara o yɛrɛ kɔni dugutigi ɲɛmɔgɔ o yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ kan ale ni madamu Tani Naja ale yɛrɛ kɔni baaraɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla Senegalikaw olu fɛ yen nɔ ka u jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na ka madamu Tani Naja ka ale yɛrɛ kɔni dɛmɛ a ka première pierre fɔlɔ o yɛrɛ kɔni dalila min yɛrɛ kɔni bɛna kɛ hébergement d'urgence kati sanafara dugutigi ale yɛrɛ kɔni ye yamaruya ɲini kɛ madamu Tani Naja o yɛrɛ kɔni fɛ ko ale yɛrɛ kɔni bɛ laɲiniba kɛ walasa ni hébergement d'urgence ni o yɛrɛ kɔni dayɛlɛla kɔni a ka se ka baara ko o yɛrɛ kɔni ɲini ka di kati ka denmisɛnninw olu yɛrɛ kɔni ma madamu Naja ale yɛrɛ kɔni ye a dala kan ko o yɛrɛ kɔni di kati marabolo ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni ma ko ni ala o yɛrɛ kɔni sɔnna ni yɔrɔ in o yɛrɛ kɔni dayɛlɛla ko ale yɛrɛ kɔni bɛna priorité ko o yɛrɛ kɔni di kati marabolo denmisɛnninw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kati sanafara o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiya ani bonyaba ye kati marabolo ɲɛmɔgɔ ani Mali fan 12 bɛɛ lajɛlen ma ka sabu kɛ maa min ko u bɛ ni hakilina ye sɔrɔ ka ni baara sugu ninnu kɛ ko o yɛrɛ kɔni ni foli ale ni dɛmɛ ka kan ko olu yɛrɛ kɔni bɛ foli ani tasibila kɛ ka ɲɛsin madamu Tani Naja ale yɛrɛ kɔni yɔrɔ. Barako ni o yɛrɛ kɔni bɛ ka to an ka sifinnaka minnu ni olu bɛ ka bɔ ba Maliba o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka taa baara ɲini Mali kɔkan na u b'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ka rapatriement ko o ɲɔgɔn ɲalen kosɛbɛ ko maaw ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka rapatrier ka bɔ Cameroun ni ani Algérie ko maaw ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka rapatrier ka bɔ jama caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Algérie ko ka taa u yɛrɛ kɔni bila désert o yɛrɛ kɔni sanfɛ Niger marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Asamakɔ ko sifinnaka baden olu yɛrɛ kɔni bɔnnen don kosɛbɛ Asamakɔ désert o yɛrɛ kɔni sanfɛ minnu yɛrɛ ni cɛw b'o la ale ni musow ko olu yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kosɛbɛ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye baloko ye ko o yɛrɛ kɔni tɛ ka sɔrɔ u fɛ yen nɔ ko maaw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka bana dɔrɔn o b'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ wele ko o bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na ka olu segin ka na ba Maliba o kɔnɔna na. Taa kulukorokaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ka siraba kasara o yɛrɛ kɔni ɲɔ o ɲalen don kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na u ka protection civile ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya di kunnafoniya min ni a y'a yira k'a fɔ maa 10 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na siraba kasara la ani maa 384 ko olu yɛrɛ kɔni jogina novembre kalo tɛmɛnen san 2023 kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni gɛrɛgɛrɛma ko o yɛrɛ kɔni kɛla kulukoro marabolo kɔnɔna na u tilala tun ka yira k'a fɔ ko maa 2 ɲɔgɔn ko ji yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni dun an bɛ ala deli minnu bɔnɛna u ni na ala ka badani ma ala k'o di u ni alisimɛ su bɛɛ lajɛlen ma minnu yɛrɛ fɛnɛ jogina ala ka nɔgɔya kɛ u n'u ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen. Kucala kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kucalakaw ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Yoroso a bɛ wagati damadɔ bɔ olu yɛrɛ kɔni ka kalan olu kun ɲɔngirinnen don kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko décembre kalo tile 8 san 2023 kɔnɔna na ko banbagaciw ko olu yɛrɛ kɔni ta la wuli ka u jɔ olu ka marabolo kɔnɔna na ko fɛn min ye olu yɛrɛ kɔni ka kalanso ye ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ datugu o tilala tun ka yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni bura ekɔliso ye ko olu yɛrɛ kɔni ekɔliso yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ datugu la ko olu yɛrɛ kɔni bɛ wele ko o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa olu ka denmisɛnninw olu bɛ se ka kalan cogo cɛɲuman o yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na. An ka jamana kɔrɔyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Asɔn a yirala k'a fɔ kunun tɛnɛndon décembre kalo tile 11 san 2023 kɔnɔna na ko banbagaciw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka bolimafɛn 3 o yɛrɛ kɔni minɛ minnu yɛrɛ kɔni ni u kun bɛ ka taa u ka dɔgɔkun lɔgɔjɔ la ko o bolimafɛn 3 olu yɛrɛ kɔni minɛna banbagaciw fɛ banbagaci minnu ni olu yɛrɛ kɔni dɔɔnin tɛ ko ni bolimafɛn 3 a n'a kɔnɔmɔgɔw ko u yɛrɛ kɔni tala ni olu bɛɛ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko kunnafoniya o yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ ni maa kofɔta ninnu yɛrɛ kɔni na fɔlɔ ani u ka bolimafɛnw o b'a yira k'a fɔ ni marabolo in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye nɛgɛjuru sira ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔli ko o yɛrɛ kɔni bala ka gɛlɛya kosɛbɛ.
Amita baflabe u yɛrɛ ka yɔrɔ min nɔ ko gunfani ale yɛrɛ kɔni yɔrɔ man ca semiya fatiya la kosɛbɛ wa yira k'a fɔ o marabolo o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na moto 3 ɲɔgɔn kɔ ale ni olu yɛrɛ kɔni ka warilafɛn caman fɛn min yɛrɛ ye wari kun b'o la ani fɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka wari ladon maaw kun ko bandiw ko o yɛrɛ kɔni bɔla ko olu yɛrɛ kɔni minɛ olu la u ka marabolo kɔnɔna na dugudenw olu yɛrɛ kɔni kunnafoniya de k'a yira k'a fɔ kunnafoniya o yɛrɛ kɔni sera u ka fanga tigilamɔgɔw yɔrɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli ka jɔ cogoya suguya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ni ma ko fɔta ninnu tigɛ bɛ se ka da olu kan cogoya min na. Jamana kɔrɔ yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kidalikaw olu fɛ yen nɔ nin y'a wagati damadɔ ye a yirala k'a fɔ an ka fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni sɛbɛya ta Kidali marabolo kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ an ka jamana premier ministre Dr Sukali ko Kala Mayiga ko ale yɛrɛ kɔni ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka ale yɛrɛ kɔni makɔnɔni kɛ Kidalikaw olu yɛrɛ kɔni bara. Taa ko kan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransikaw fɛ yen nɔ Faransi kɛlɛkɛcɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni kun nana dɛmɛ don na Niger ale yɛrɛ kɔni marabolo kɔnɔna na a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ ni Niger ale yɛrɛ kɔni kun y'a ɲini Faransi fɛ a k'a ka kɛlɛkɛcɛw ko olu yɛrɛ kɔni lasegin u y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni caman u yɛrɛ kɔni bɛ ka taa ko u yɛrɛ kɔni maa 1,000,000 ani 100,000 ɲɔgɔn kɔ la ko a yɛrɛ kɔni tɔ la maa 180 dɔrɔn ye u y'a yira k'a fɔ kunun tɛnɛn don décembre kalo tile 10 yɛrɛ kɔni na ko o yɛrɛ kɔni mɔgɔw tɔ man ca tuguni ko u yɛrɛ kɔni bɛna u ka minɛnw cɛ yanni décembre kalo tile 22 san 2023 ka se ko u yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛna u kɔsegin ko ka taa Versailles. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Nigeria a yirala k'a fɔ Nigeria ale yɛrɛ kɔni kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka banbagaci ma 80 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na o tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ye tɛgɛ da maa 304 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni kan n'u yɛrɛ kɔni bɛ u ka marabolo o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɛrɛ kɔni minɛni ninnu yɛrɛ kɔni ani nin bɔnɛni na ninnu yɛrɛ kɔni kɛla u yɛrɛ kɔni ka fanga tigilamɔgɔw olu ka wuli ka jɔ dɔ o yɛrɛ kɔni sɛbɛn min yɛrɛ kɔni daminɛna depuis novembre kalo la fo kana a kuncɛ décembre kalo tile 6 la o kunnafoniyaw o yɛrɛ kɔni bɔla u ka fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ka maaw olu yɔrɔ. Kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoniya maa minnu ni olu ka foli b'an bolo bi o de ye Amidou Guindo ye foli belebeleba an b'a ta k'a di Amidou Guindo ma ka bɔ Mali la yan nɔ fɔ Côte d'Ivoire ale yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ o bɛnnen don Côte d'Ivoire sugu belebeleba o kɔnɔna ma Amidou Guindo ale yɛrɛ kɔni ka baara o bɛnnen don min ma o de ye tigɛdɛgɛ cɛɲumaninw feereli ye Côte d'Ivoire marabolo kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ni e maa o maa ni e mago bɛ ale kɔni ka tigɛdɛgɛ la a bɛ se ka bɔ Côte d'Ivoire kɔnɔna na fɔ Côte d'Ivoire kɔ kana na o tigɛdɛgɛ in ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa fan bɛɛ an bɛ foli belebeleba d'a ma ko halisa ala ka kanu to halisa ala ka tigɛdɛgɛ in ka sugu ja ka a bolo mɛn a ka baara la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna foli di maa min ma o de ye Musa Jara ye ka bɔ Mali la yan nɔ fɔ Sénégal an bɛ foli belebeleba di Musa Jara ma ka Sénégalikaw ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen fɔ Musa Jara ale tɔgɔ la ko ani ce kanu na ko halisa ala ka kanu to ni e maa o maa i bɛ fɛ i ka foli o ka kɛ i n'a fɔ ni maa ninnu ta cogo ni bɛ fɛ i ka baara kotaw olu k'a lakodɔn i b'an wele ni numéro damadɔ in na 75 71 50 31 ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛɛ sɛmɛrɛ.